Sport n'a bɛ wele bi ko farikolo ɲɛnajɛ, o fɔcogo ɲuman ye di an ka kan na? An ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. N'a fɔra ko sport, wala bi a bɛ fɔ cogo min na ko farikolo ɲɛnajɛ, o bɛ fɔ cogo di an ka kan na? N'i y'a lakɔlɔsi o dakun ninnu na, misi, i b'a ye misi bɛ kolo daba la, mɔgɔ fana bɛ lakolo ko fana kɛli la cogo min na. I b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ tɔgɔma juru sanfɛ, n'i y'a ye i b'a bisigi suya de don, ka sɔrɔ suya tɛ, fari kolola a kɛli de la. Ɔ e mɔgɔ min ma kolo a la, e b'a kɛ subagaya ko ye. O de la sport tɔgɔ anw fɛ yan bi ko farimakolo. A tɛ farikolo ɲɛnajɛ ye dɛ, a ye farimakolo de ye, ka fari kolo a dɛsɛ ko la fo ka na a se a la. O dɔ i bɔlen ni kumaden sarama nin kalama, kan'a to a ka sa dɛ, ala nimaya a fɔ tuma bɛɛ ko farimakolo. K'an bɛn kumaden wɛrɛ.